A ka taama senfɛ Abidjan, Ghana ɲɛma John Dramani Mahama ale b'a fɛ ka kɛ i n'a fɔ miseli cogo min na ka se ka CEDEAO ani AES jamana sabaw kala ɲɔgɔn na waasa furusa kana kɛ bilen. John Dramani Mahama. An labɛnnen don ka u dɛmɛ waasa ka dansigi jatigɛ walew la farafinna ka d'a kan an b'a dɔn cogo min na ni tasuma wulila i sigiɲɔgɔn ka so la i b'a dɛmɛ k'o tasuma faga n'o tɛ a bɛ taa ni aw bɛɛ lajɛlen ka so ye sisi fɛ. O de kosɔn an bɛ taga ɲɛ ni kumaɲɔgɔnw ye waasa an kana fara an ka kɛ du kelen mɔgɔ ye. Ghana ɲɛma fɛ o kumaɲɔgɔnya ye cogoya fana ye waasa ka se ka AES jamanaw dɛmɛ cogo min na olu ka se ka bɔ fana dɔnnatɛmɛ fangaw kɔnɔna la ka fanga sinsinnen bila sen kan sariyasuma hukumu kɔnɔna la. Alassane Ouattara ale bɛ o kumaɲɔgɔnya in kunbɛn ni hakilina ɲuman ye sabula ale ka fɔ la farafinna tilebiyanfan ka siniɲɛsigi gulonnen bɛ o de la. Nous vous faisons confiance, Monsieur le Président. An ka danaya bɛ John Dramani Mahama kan wa an bɛ a ɲini a fɛ a ka se ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ ni an balima jamanaw ye cogo min na CEDEAO kana fara sabula nin ye farafinna tilebiyanfan jamanaw ka siniɲɛsigi de ye. Car il y va de l'avenir des peuples de l'Afrique de l'Ouest. Ka fara AES ani CEDEAO cɛ kan Ghana ani Côte d'Ivoire ɲɛma fila olu kumana babu wɛrɛw kan ka taa lakanako ta fan fɛ fo ka taa se sɔrɔko ani kakao ko ma diɲɛ kɔnɔ olu jamana fila minnu bɛ ten kan kakao sɛnɛ hukumu kɔnɔna la.